Nafolo ci la sisan barika. Maraba jigi tugu yisu. Lɔnbali yɛrɛ de bɛ ba ye kabako mɔgɔ lɔnbali tɛ. Ɔ ko nin TV dan ta ye 1000. Trop. Voilà, a ye to ka Togola TV sɔn. A bɛ to ka dɔrɔmɛ duuru duuru di Buwa ma. Jigidu. Somakɛ. I mana kɛlɛ bila ŋɔni fɔ kɔnɔ na lolo i ya somaya tɛ taga ɲɛfɛ o. Jigidugu ŋɔnifɔla yɛrɛ mana kɛlɛ bila somaya kɔnɔ yɛrɛ i ya ŋɔnifɔya tɛ taga ɲɛfɛ. Karamɔgɔ Sumayila ko ne kɔni kɔnɔ n'o ma tɛ ko ne kana dɔ sɔrɔ juru fɔ bɛɛ ye bɛɛ dɔ foli tɛ n bolo banka fɔra ne ye kɔrɔmu ɲina ko soma ni sera ko la ni sera n kɔnɔ n ka ŋɔnɔ ta ten ka caman sɛgɛrɛ ne kɔni sɔrɔ caman kɛlɛ fatɔ de caman nɔrɔmani caman barika ye dɔrɔn bila de si tɛ bon filanan ka sanba tarawele wele sanba ba dɔ tarawele bɛrɛdugu Amadu bɛ min Amadu bɛ ko mun kɛ Amadu Kulibali bi ma jamu dugu nana cɛ saya tɛ jɔn la. Jigi tuguni su a fɔra ne ɲɛna k'i ye soma ye ne min la somaya fana dɔn jigi tugu a fɔra ne ɲɛna k'i kɛlen pesitigi de ye ne min la pesitigiya dɔn a fɔra ne kɔnɔ mun ɲɛna cɛ k'i kɛlen lɔnnibaga ye ne t'i ya lɔnniya dɔn. Jigidu. Ne ma deli ka ŋɔni f'u ye. Badi tabara fana sumaworo jamuro le fajamu ɲɛnɛ. Ali lagara mu dɔ f'u ye. Jigitugu ne ka kɛ soma ye ne k'i sugulon bari ne tɛ tɔgɔ la mɔgɔ la ten ba gbasɔnɔ. I bɛ don kɔ la don dɔ de jigi soma de bi cɛ o cɛ n'i ka fini wulen don k'a dɔn k'i bɛ somaya sira kan i bɛ donsoya sira kan i ye donso jigi jogo de b'a tɔ dafa jigi tugu soma de fɔli k'a kun sumanw wari tɛ sanu tɛ fɛn min yɛrɛ ko fɔ o de ye kanu ye ka wuli ka n'i la fɔli yɛrɛ lajɛ dɔrɔn ka o ka bon ni sanu o ka bon ni O tiɲɛ. Yanni maraba ka diya dɛ. E tigar'o la. Denkɛ min wuli ko ka n'i sɛgɛrɛ o la i b'a tunu lajɛ ka i yɛrɛ minɛ i y'a lɔn k'a fɔ soma de a bɛ baara min na a kanu b'a la mɛ n bɛna ko kelen fɔ soma ye k'a fɔ soma denmisɛnw ye kan dɔ bɛ soma in da ɲatɔ de di I da sɔgɔ karamɔgɔ ko fɔ. k'i diya k'i diya nafolo la ko k'i diya muso la tiɲɛtɔ o de Kɔngɔ karamɔgɔ jane. Soma o soma soma o soma n'i ma fara muso la fɛn dama bɛ o de bɛ somakɛ lakari dɔlɔ bɛ somakɛ lakari kelen muso bɛ somakɛ lakari o bɔnin kɔ somakɛ yɛrɛ jogo b'a lakari. Fo ka tɛmɛ. I ya kuma nin faamu i bɛ se ka wari sɔrɔ mɛ ni jogo ɲuman dafalen t'i la ka ban dɔɔni ma bɔ. I ko. Donc jigi tugu ne y'a lɔn ka na se bi ma n m'a ye kurankurun na mɛ k'a fɔ i ye fɔli k'a kun i kana tamaki fiyewu Simon hali ni basi danna siriku kelen pe le ma nin n'i lanin don i ba la a bɛ ko dɔ bila dala kuma kale kan ta soma bɛɛ la dɛ Simon kale kan ta soma bɛɛ la ne le y'a fɔla depuis ne ye basi ta ka lɔrɔ don lɔrɔ ɲuman ko la ne ka muso muso haramuya ka ban k'a ɲini Ala fɛ diɲɛ don o don n bɛ nafolo ta ka taa don sunkuruba la n b'a ɲini n ka basi fɛ n kana se Kɔngɔ karamɔgɔ. Don o don n ye nafolo sɔrɔ ne ma janto n karamɔgɔ la n ko n b'a ɲini n ka basi fɛ n kana se. I da sɔgɔ karamɔgɔ soma de bɛ taa sini la. N karamɔgɔ ye malo seru di. Wallahi malo seru kɔni bɛ nafa di soma man ca donc fɔli kɛ kan de kun fɔli soma yɛrɛ yɛrɛ don ka na i la tunu lajɛ ka ban o ka bon ka tɛmɛ wari kan fɔli kɛ. Fo ka tɛmɛ. Simon i ni ko. Karamɔgɔ ni ko. Karamɔgɔ da da ye fɔlɔ. Kadala lare i da sɔrɔ diɲɛlatigɛ ye sababu ye an ka an A jinɛ jinɛ sen kelen. Fɔli kɛ ne da la jigi tugu ka kun de na jigi dɛ i se ka fɔ o kɔfɛ marabu ka dasi 30,000 di ne ma a sababu de ye jigi tugu parce que marabu tun t'a dɔn ko ne nana ka bɔ Mali la a ye n wele dugu bɛɛ ko karamɔgɔ Sunaba ko n b'a fɛ ko jigi marabu ka sɔnni k'a bɛ misi a b'a la ka misi 3 fa ko bɔ i la mɔgɔw labɛn a ka taa bɛnbɛn a bɛ taa n yɛrɛ sɔrɔ yen marabu le kɔrɔ ko papi ka ɲɛnajɛ don ale se ye min ye ale bɛna ka na ye jigi tugu yɛrɛ tilala ka 2000 a bɔ ka di ne ma donc fɔli kɛ don bɛɛ tɛ komi don bɛɛ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn minɛ juru juru la i da sɔrɔ aha. Sumayila an ye kuma cɛ a to an ka kuma parce que jɔn bɛɛ ni kuma don don ni k'an ya kuma na fa tan dɔrɔn nisɔndiya de dɔrɔn. A karamɔgɔ. I ya kuma nin faamu jigi tugu jansa n'i sera lu kɔnɔ n b'o d'i ma. I da sɔrɔ. A ye n kanu kosɛbɛ kanu ka fɛn min faga ne bɛ n kanubaga de fɛ ka tɛmɛ waritigi kan. I da sɔrɔ. I da. Ne mɛ n b'a fɔ a ɲɛna toujours somadenw ne tɛ soma di dɛ mɛ a ka di n ye somaw ka don da e m'a ye I ni ko. N'i k'a yira mɔgɔ la ko soma don ne tɛ soma don n dɔgɔnin ninnu cɛman ninnu nka muso yɛrɛ tɛ sɔn na mɛ a ye jija a ye jija mɔgɔ i wolola ko i bɛ fa i b'a fɛ ka fɛn min kɛ i jija i y'o de minɛ sɛbɛ don I da sɔrɔ. O tana ye fɛn min o to yen. I da. I ya kuma nin faamu. Ne m'a fɔ i ɲɛna n ko ngɔnifɔla fila tɛ ne bolo, u b'a man ca. Burama fana ni Sumayila, i ya kuma nin faamu. A tɛ komi ne ye dɔnnikɛla, n tɛ dɔnnikɛla ye, mais ne lanin don n ba de la, o kosɔn n tɛ siran na. Donc soma ye, an ka dan ba la, an ye dan faw la, an ye dan karamɔgɔ ye. Dɔn an y'o barika ɲini. Mɔgɔ tɛ kɔrɔ to dun ma, mais i b'i sigi tuma jate bɔ. E e lon o lon e sigilen bɛ jo kunna, a kɛ ten, a kɛ ten, jo tɛna ko ban. E tɛ t'i ba barika ɲini, o bɛ ko dɔ ban dɛ. Bi furasiri a kɛra commerce de ye. Fura yɛrɛ ɲuman man ca, a ɲuman man ca. Jafɛrɛ ni kunbɛn basi tɛ ne bolo bon kɔnɔ. Ne wulila ka wari di min ma ko a ye taa ta ka na di ne ma, ne wulila k'a magɛn de k'a lajɛ. Ne ye kunbɛn lajɛ san 3, kunbɛn k'a lajɛ, basi min don, a bɔlen min, a bɛ mun dilan san 3 ka sɔrɔ k'a ta. Ne ni Kɛrɛkaw jɛnɛ k'a sɔrɔ ne ma kɛ kunbɛntigi. An ye taama kɛ ɲɔgɔn fɛ, ka wulaw taama ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ k'a ta. O ye n'a sɔrɔ n k'a dɔn kana muso furu ten, muso tɛ ta ten, basi tɛ ta ten. A lɔn basi nin ye mun basi ye, a bɛ mun dilan. Basi dɔw ye, n'i k'a ta ka bila i fɛ bon kɔnɔ, i tɛ mako tɛ ɲa, a tɛna ɲɛ i yɛrɛ, a tɛna ɲɛ i jɛɲɔgɔn ye. Donc mais nin bɛɛ nin kɔ, nin bɛɛ sigilen fɛn min na, o de ye babarika ni fabarika ye. I kana kɛ réseau la kuma in de. Somaw, basi ye fɛn dɔgɔnin de ye. Walahi, basi ye fɛn dɔgɔnin de ye. Bi bi in na, an ka somaya lagosi min mana fɛrɛ dɔ k'a ka basi filmer k'a bila réseau kunna, basi bɛɛ tɛ dɔ bɛɛ la. Mɔgɔ dɔ bɛ yen n'a ɲɛ ka basi kana faga la, dɔɔnin tɛ. Donc bi n b'a fɔ ye, bi Sumayila filɛ, a ye diɲɛ, a ye Buwake soma ye fara ɲɔgɔn kan. Ne kan bɛ somaw yɛrɛ de ma, mun b'a fɛ ka k'a ye. Ne tɛ somadi de, mais n bɛna don i la tɔn nɔ, n bɛna don i la bi, ne kɔni tɛ somadi. A ye kuma nin mɛn, a ye don da kelen ka bɔ da kelen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. Ŋɔnifɔla b'a ta sɔrɔ o la, Togola TV fana b'a ta sɔrɔ o la, parce que n'i ka ye kamalen bɔra Abijan ka na yan, ka muso to yen, k'a ka denbaya to yen ka na yen, i b'a dɔn ko kanu dɔ le, kanu dɔ de b'a dusukun na. Wari tɛ, n'o tɛ an tɛ se ka fɛn d'a ma yan min bɛ se ka a sara bɔ. N'i ka i diɲɛ to i muso ni ka denbaya kɔ ka na ko n bɛ na fɛn dɔ baara kɛ, i y'a kanu de, a fana ka di i ye. A dabɔra kun min kama, ko soma in ka don da kelen nɔ, ko ka bɔ da kelen nɔ. Mais ni soma in ma bɛn kelen ma don, a bɛ kɛ, a bɛ kɛ sunguruba dingɛ de ye. Sunguruba dingɛ taga fan kelen t'o rɔ, min mana cɛ kelen sɔrɔ, o t'a tɔ. I ya kuma nin faamu. Sinon ne tɛ changer, n bɛ n cogo de dɔn. I ka faamu, a bila i kun na, ne de n'a suruba k'a tiɲɛ ni wuya dɔn dɔ la. Ne walahi ala tɔw bɛ taa fɛ, n nana jafɛrɛn ta 100,000 bɛ n kun yan, n nana jafɛrɛn ta ɔn dɛ. Ne n'a lɔn nin fɛn sugu dun jafɛrɛn bɛ n bolo o bɛrɛma kelen ta min b'i mako dilan, k'i jɛɲɔgɔn mako dilan, k'i bɔ kura, k'i badenw bɔ kura. Somakɛ, n'i nafolo sɔrɔ, i janto i ba rɔ. Somakɛ, n'i nafolo sɔrɔ, i janto i balimaw na, janto i sigiɲɔgɔnw na. I ya kuma nin faamu. Fɛn kelen de bɛ yen min basi tɛ mɔgɔ bolo, fɛn kelen o basi tɛ lɔnnikɛla bolo. Sinon ni danga kɛl'i la, n'i bɛnna ni somakɛ dugawudentigi ye, n'a ye fɛn kɛ k'a d'i ma, i b'a lɔyɔrɔ ye. Mais fɛn min bɛ se dɔnnikɛla bɛɛ la, a bɛ se waliju la, a bɛ kɛ faama, a bɛ se faama na, o de ye hakɛ ye. N'o ye hadamadenw hakɛ, a ye siran hakɛ ɲɛ. I kana mɔgɔ i la fɛn minɛ min se t'i ye. Jɔn dan y'a dan y'a se ye. I bɛ se min na, baara kɛ o kan, i tɛ se min na, o to yen. N'i mɛnna o la, i ti kɔrɔbɔ la. N'o tɛ, n bɛ ale, n tɛ taa yɔrɔ si, ne y'a cɛ faga tɛ taa yɔrɔ si. Ah awɔ, e tuma i ka musobakɔrɔ ye yala ba la, a ju le man di. N'a ju ka di. A ye ka to. Ni fɔlɔ ni wasoya kan de, wala haram b'a la. Ne ye karamɔgɔ in na n kalan de. N karamɔgɔ in na n kalan de, haram b'a la. Ne ye tiɲɛ kalan san 8. O fɔ karamɔgɔ. Ne bɛ kɛ tiɲɛ kalan na. I ya kuma nin faamu. Mais tiɲɛ ko kɔ tɛ dɛ. Ne sɔnna n bamuso yɛrɛ yɛrɛ de ye. Parce que n m'a fɔ ɲɛna depuis n na kuma na, n ko den sugu ka ca. N ye kuma daminɛ n'o ye dɛ, n ko den sugu ka ca. Ɲamɔgɔden, nankɔrɔden ani halala. Muso caman o de furulen ka taga cɛlasigi la ni kɔnɔ de a fɔra o den de ma ko nankɔrɔden. O t'a fa de, o t'a fa de bi. I y'a faamu? Muso caman tolen furu la ka jɛnɛya kɛ, a fɔra o den de ma ko ɲamɔgɔden. Halaladen, fa den don, ba den don, o joli dafalen o tɛ don kulankolon nɔ. Mais nankɔrɔden ni ɲamɔgɔden de ka ca. Dɔ fɔli kɛ cɛ ni ŋana de bɛɛ fasa la, bɛɛ fɛn fɛn nalen nin bɛɛ nana. I da sɔgɔ karamɔgɔ Traoré ka sira di fɔli kɛ karamɔgɔ ka sira di i da sɔgɔ karamɔgɔ. Ne bɛ da kɛ ka fara kan. Sumaya tɛ dabɔ jari wa. I komi bɔli yɛrɛ jinɛ b'i fɛ, i tɛ jɔyɔrɔ ɲuman ɲini, i k'i dɔ fara i jɔyɔrɔ kan. An bɛ jɔyɔrɔ ɲini na, an tɛ dayɔrɔ k'a ɲini dɛ. Nin bɛɛ ye mankan y'i da la sa, nin bɛɛ ye mankan y'i da la ten fajɛ waati ye su kili kelen kɔ jigi don. Karamɔgɔ ko n ka ŋɔni f'i ye ko ne tɛ nimisa. Ja ɲɛnajɛ min filɛ o, i bɛna mun kuma fɔ n ɲɛna, i na mun ko kɛ n ye, n bɛ min bila donso baro la ja yɔrɔ caman kɔnɔ. A b'o karakasi i mana kɔntɔrɔ wuli ne ma se ne ma di o, e tɛ furu cɛ ne ma. I ni su, n b'a fɛ k'i sugulɔ gɔni mankan ni bakɔ i fa kɛ dɔ ɲɛfɔ ɲɛna ne dɔrɔn kelen ye kuranjɛ ma ka kuma ni ye u man kɛ kuma lamɛn. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo, mɔgɔ o mɔgɔ y'a sen bɔ ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka na, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Saka ka kalanfa yi to yan, an tɛ se k'a fɔ k'an ye soma ye, an ye kalanden de ye, an ye sɛsi bɔnna de ye. Mais Saka, sɛsi bɔnna min ye to dugu kɔ kan ka dugu minɛ, o de y'i kɔrɔ nin ye. Saka, an ye kalanfa ye, an tɛ se ka kanba fɔ. Voilà. Saka, mais ne ye soma de ye. Misidennin ta, misidennin tɛ waraba lɔ, mais a ba k'a lɔ. Saka, e tɛ se ka ne lɔ. Parce que e pere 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 fɔli ka fɔli kɛ ne kun. An bɛ ɲɔgɔn bɛɛ papi ka fɔli kɛyɔrɔ la, i kana fɔli tun ye fɔli kɛ ne kun. Min ye kɔmana juru ye, Ala ka ɲin'a la. Kɔmana juru tɛ ne karamɔgɔ fa yɛrɛ, i jɔɲɔgɔn de kun bɛ. Ɔhɔn, mais ne tun b'a k'i kana fa ye parce que a ye juru ta i ɲɛ. N karamɔgɔ faw filɛ nin ye. Ani Sumɛla Kɔnɛ, Ala hinɛ la. Voilà, Sumɛlaba ka ne lɔ. Sumɛlaba sera ne sigida la, a sigila ne fɛ yan ka ne lɔ. Ne ye fɛn min ye, a b'a f'i ye, a b'a dɔn ne ye fɛn min ye. Saka, ne ye soma le fiyɛ, mais kalanfa ye yan. Komi e ko ne bɛna mun k'i ye, ne tɛ se ka fɛn k'i ye. Kalanfa olu bɛ se ka fɛn k'i ye. Ani wolobaga duwawu de bɛ se ka fɛn k'i ye. Sɔn ne yɛrɛ tɛ se ka fɛn k'i ye. Saka, e bɛ min fɛ, e ka dɔ fɔ ne ye bani. I tɛ kuma. E ka dɔ fɔ ne ye. Jigitugu tɔgɔ tɛ la maa la gansan. Tɔgɔ tɛ la mɔgɔ la gansan, o tiɲɛ ye. E ye min fɛ, e ka dɔ fɔ ne ye bani. I ka n jigi tugu ba. K'i jigi tugu. Bon, ne b'i jigi tugu gere kelen na. N bɛ gele kelen d'i ma, gele kelen min de janfa sɔrɔ le. N b'a gele kelen d'i ma, i t'a nɛnɛ k'a filɛ, min mana bɔ a la, i y'a fɔlɔ ɲɛ. Min ye ne kɛ jigi tugu kɛ jigi tugu ye sigida la, k'a daminɛ Marabala ka taga bila fo Mankɔnɔ, o soma fila tɛ yen. K'a daminɛ Marabala ka n'a bila fo Buwake, Ala ni karamɔgɔ Adama Tarawele sababuya la ni Karangaji sababuya la, o soma fila tɛ yen. Ne de bɛ yen. Hali n tɛ yen, hali n bɛ voyage la, soma tɛ yen. Ni n donna fana kɔ, soma tɛ yen. A barika maraba donsow ye, olu de ka ne sankɔrɔta. Maraba donso y'i sankɔrɔta kunasini an kɔrɔ yan Kacola ou bien Furuna. Furuna o kɛra. A sira fɔla ne le fɛ ka taa. Sinon Furuna, ne ye Furuna murukaratigiya kɛ san 2. Maraba murukaratigi 2 tɛ, ne le ye murukaratigi ye Maraba. Murukaratigi 2 tɛ yen. Buwake a farankɔ n kɔrɔ frère Lasi, Lasi Sise, ale le ye murukaratigiya la yan. Min ye kalanfa ye. E ko ne k'i jansa, ne b'i jansa min na, o le taara ka d'i ma ta, i t'a nɛnɛ. Mais n'i y'a tiɲɛ dogo, walayi n t'a yafa i ye. An mana ɲɔgɔn bɛn kɛnɛ kɛnɛ kan, n bɛna geregere min d'i ma, geregere ne yɛrɛ m'a kun siri dɛ, karamɔgɔ Ibrahima Fane le y'a kun siri k'a di ne ma, min ye yɔrɔ kalanden ye. Ji ye woyo a sira de kan. A y'a di ne ma, a bɛ mako min ɲɛna ne ye, ne b'a dɔn, mais n b'a bɔ n yɛrɛ la sini, n b'a d'i ma. N'i dun tagala ko dogo fana, min mana bɔ a la, o y'i yɛrɛ ye. Karamɔgɔ a bonya y'a la. Sisan sisan sisan, i ye juru fɔ n kan, n tɛ se k'i y'a juru jufa. Ne ye soma le ye. N bɛ 5000 d'i ma k'i y'a juru jansa. A bɛ kɛ ten de, i da sɔgɔ. A kana ɲinɛ Togola TV kɔ. Ka Togola TV k'a jansa 5000 na. A bɛ kɛ ten de. Togola TV min bɛna jansa ni ne ni n petit frère Marabu ni n jɛɲɔgɔnw de bɛna jansa 5000 na. Ani jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen minimini kɔ. Karamɔgɔ Abu Karangase, n b'i jansa muso fila la, muso fila la. Mais o kɛla ni jɛnɛ min kunkolo cila ye, taa ka segin t'a la. N b'a ju d'i ma, ni cɛkɔrɔba caman bɛ fana bɛ yan, min mako y'a ju la, n b'a ju di kɛnɛ kan sisan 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 sisan, taa ka segin t'a la. Saka sinɔn Saka yɛrɛ y'a lɔn ko ne fana ko muso fila tigi le ye ne ye dɛ, Saka yɛrɛ b'o kalama. A b'a kalama. Ne ni Saka ye ɲɔgɔn susu fo caman na, ma a tora n da la. Mais Saka, n b'a ju d'i ma. I t'a ni kɔngɔ. Karamɔgɔ Karamajɛ. Ne. Ka taa ni juru ye. Wala. Wari di maa minɛ. I tɔgɔ ko nafolo. E ye Togola TV ta don n bolo yan. Adi. Karamɔgɔ Karamajɛ. Naamu. 5000. O Saka ta ye. 5000 o Togola TV. 5000. O Togola TV ta ye. Cɛ tɛ 5000 di. Togola TV 5000 nin y'a di, n y'a di ani n jɛ ne ani Maraba donsow jɛ, an bɛɛ lajɛlen. Bɛɛ lajɛlen. Wala. K'a da ni Kongo. Jakul. A ka 5000 filɛ. Kuma banna. Kuma banna. A fɔli kɛ.